an balimaw ani ɲankuma aw bisimila Salif ka koronigi kɛnɛ kan bi an bɛna an da don kuma min na k'o ɲɛfɔ o ye an ka sirako ye. Sirako bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ samiya wagati Mali siraw a si tɛ sɔn. O sirako o ye ko ye ko min fɔlɔ n'o ye développement jamana ka taga ɲɛ sɛmɛsen fɔlɔ dɔw ye. N'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Bamakɔ yan nɔ an ka sira fɛn o fɛn bɛ yan sira dilan de bɛ yan kuma o kuma an ka sira ninnu bɛ tiɲɛ. Sira ninnu si tɛ yen min sira ninnu dilannen don ka ɲɛ min bɛ normes respecter. An ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a kalama sira dilan marché bɛ di entreprises ma. Entreprises bɛ segin ka taa wari di ministres ni jamana ɲɛmɔgɔw ma pour que u bɛ sira bâcler o sira ninnu ni an ka sira ta ka lajɛ Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ sira foyi tɛ yen min fan bɛɛ tɛ wo ye a ka dɔgɔ sira ka dɔgɔ sira bɛɛ tiɲɛ Mali sira bɛɛ tiɲɛ o ye Bamakɔ kɔnɔna ye n'i y'o ta k'o lajɛ samiya mana n'i far'o kan sirako bɛ maliyɛnw na walayi sirako bɛ maliyɛnw na Bamakɔ yan kɔni samiya mana se ka ban baara de wulila. N bɛ misali damadamanin d'aw ma n bɛ ACI kɔnɔna ta k'a lajɛ samiya fɛ ACI Radisson sira in o tɛ se ka bɔ sira in bɛɛ bɛ tiɲɛ ni san nana dɔrɔn sira tɛ yen sira fan bɛɛ wo ye. N bɛ Badilabugu ta ka bɔ Amandine yɔrɔ la k'a essayer ka yɛlɛ k'i bɛ taa 4ème kɔrɔ sira fɛ ni san nana o sira in ni mototigi o mototigi y'i bila la ou bien mobilitigi o mobilitigi y'i bila la ji bɛ taa n'i ye. Goudron de dun bɛ yen nɔ goudron tiɲɛnen don fossé tɛ yen sira fan bɛɛ wo Mali sira fan bɛɛ wo an ka Bamakɔ yan sira tilancɛ fan bɛɛ wo ye. O ye ko ye ko min n'a ma ɲi nɔ an ka ministre dun a ye o ye a bɛ bɔ télé la a bɛ reportage kɛ a bɛ vidéo kɛ i n'a fɔ foyi wɛrɛ tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ni sira dilan tɛ. An dun ka sira tiɲɛnen don n'i y'a ta k'a lajɛ o ye Bamakɔ kɔnɔna yan nɔ sirako bɛ yan nɔ sira bɛɛ wo sira fan bɛɛ wo ye. N'i dun y'a ta k'a lajɛ u ye 19 milliards u y'o de voté ko ɲinan san kɔnɔ k'o bɛ kɛ ka siraw entretien kɛ san o san o ɲɔgɔnna wari girigaw de bɛ voté ka siraw entretien kɛ. N'u siraw dilanna k'u kɛ sira ɲuman ye siɲɛ kelen o da man di an bɛɛ la o ma fisa an bɛɛ ma. Wari dun bɛ minɛ mɔgɔw la péage la ko siraw entretien bɛ kɛ n'a ye wari bɛ minɛ ni milliards ninnu bɛ ta a bɛ di entreprise dɔ ma o bɛ taa fɛn dɔ fɛn ka jinin dɔ bɔn fɛn dɔ sanfɛ ko sira dilanna kalo kelen kalo fila a sira fan bɛɛ bɛ kɛ wo ye. An ka siraw dilan cogo man ɲi an ka siraw tɛ sira ye sirako bɛ maliyɛnw na Mali la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni an ka sira janba kelen min bɛ bɔ aéroport la ka taa Kuluba ani ka taga Sebenikɔrɔ ani ka taga Jelibugu yan fan fɛ n'o sira in bɔra a la sira ɲumanba kelen tɛ Mali bolo Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ. O ye ko ye ko min ni a tɛ ko ye ko min tɛ bɛn jamana n'i ko jamana ka taa ɲɛ sira de don ni sira ɲuman tɛ jamana min kɔnɔ taa ɲɛ tɛ yen. O mana tɛmɛ ka bɔ yen nɔ o ye Bamakɔ kɔnɔna ye yan nɔ n'i ye an ka région ta k'u lajɛ i b'a ye Kayi sira kɔni o tɛ se ka o samiya fɛ kɔni o ye impraticable de a tɛ se mɔgɔ tɛ se ka bɔ a fɛ tɔɲɔ tɛ yen an ka mobilitigi minnu bɛ taa Kayi sira fɛ u tɛ tɔɲɔ minnu ɲɛ la sira man ɲi samiya mana far'o kan sira bɛɛ bɛ tiɲɛ sira bɛɛ wo n'i y'o fana ta ka bɔ yen nɔ ka kɔrɔnfɛ yɔrɔw ta k'u jateminɛ maliyɛn minnu bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taga k'u bɛ taga Gawo olu pour que u ka se ka taga lafiya kɔnɔna la karitigiw u bɛ bɔ dugu fila de fɛ u bɛ bɔ Burukina fɛ ka bɔ Niger fɛ pour que u bɛ bɔ Bamakɔ ka se Gawo. O ye ko ye ko min b'a jira k'a fɔ sirako problème bɛ Mali la sirako problème bɛ yan u kana kɛ i n'a fɔ fɛn bɛɛ ka ɲi u kana taa reportage kɛ ni sira kelen min dilanna k'a kɛ i n'a fɔ Mali sira bɛɛ ka ɲi sirako problème bɛ yan nɔ minnu bɛ bɔ yan ka taa Gawo sɛgɛn dan y'olu ta ye ka dugu fila cɛ ci pour que i bɛ bɔ i ka jamana dugu dɔ la ka t'i ka jamana dugu dɔ la i bɛ jamana fila wɛrɛ de cɛ ci n'o ye Burukina ani Niger ye. O ye ko ye ko min ni an tɛ se ka sɔn o ma o ye ko ye ko min n'a kan ka taa ba la o ye ko ye ko min ni ko urgent don ko min kan ka kɛ sisan sabula mɔgɔw mago bɛ n'i ko ko jamana ka taa ɲɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la i bɛ sira de kɛ ka jamanadenw ka se k'u ka ciw ɲɛnabɔ u lafiya kɔnɔna la cogoya min na. N'i y'a ta k'a lajɛ ka bɔ Gawo ka taga Kidali sira yɛrɛ tɛ yen ka bɔ Gawo ka taa Kidali sira tɛ yen o ye ko ye ko min bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ n'i ye an ka nin vidéo minnu bɛ ka bɔ n'i y'u ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka sira hali sira bɛ yɔrɔ minnu na olu siraw bɛɛ tiɲɛnen don wa san o san miliyariw de bɛ ta ɲinan ta ye miliyari 19 o de taara ko ka don sira entretien dɔrɔn na san o san o n'a ɲɔgɔnna de bɛ ta wari yirigaw ko ka siraw entretien kɛ a bɛ tiɲɛ n'i y'a ye san o san segin bɛ ka kɛ fɛn kelen kan a bɛ ka tiɲɛ c'est que a ma dilan ka ɲɛ de an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana ɲɔgɔn bloquer an ka siraw ka man ɲi sirako problème bɛ Mali la an ka siraw ka dilan mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogoya min na.